Sergei Lavrov ni ale kɔni ye Russie ministre des affaires étrangères ale bisimila Mali kɔnɔna Abdoulaye Diop. Burama a yirala k'a fɔ ko suɲɛli waleya kɔni bɛ ka caya yen kosɛbɛ. Kulukoro a yirala k'a fɔ ko yen finitigiw dagayɔrɔ dɔ la binganni wale dɔ taara ka ɲɛsin olu kɔni ma. An balimaw aw bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan. An bɛna an da don ni kibaruya ninnu na k'olu walawalaw ye. Kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ Russie ale ni Mali ka bolodi ɲɔgɔnma ma. Ayiwa o hukumu kɔnɔna la Russie ministre des affaires étrangères ale kɔni nana bɔɲɛli la Mali kɔnɔna. Ayiwa ka kɔn an ka kibaruya tɛmɛnenw ɲɛ an y'a yirala k'a fɔ ye min ye Russie kɔni ministre des affaires étrangères ni ale tɔgɔ Sergei Lavrov ale kɔni kun kɔnɔlen don Bamako. Ayiwa an bɔra dɔnniya ka yira k'a fɔ ko tɛnɛsu ka dugu jɛ min ye tarata su ye ni ma kofɔlen ale ka pankuru jiginna Mali kɔni pankuru jigiyɔrɔ la ni kɛrɛnkɛrɛnna Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye ale taara a kunbɛn. Ayiwa o kunbɛnli ninnu kɛlen na min ye Russie ministre des affaires étrangères ale ni Abdoulaye Diop ye olu kɔni ɲɔgɔnye dɔ kɛ palais la n'o ye an ka autorité mɔgɔw kɔni dagayɔrɔ ye. Ayiwa o ɲɔgɔnye in kɔnɔna la u ye jɔnjɔ dɔ ta ka di ni ma kofɔlen ma. No o jɔnjɔ in yɛrɛ tɔgɔ ye commandataire de l'ordre national à titre étranger ni Abdoulaye Diop kɔni y'o ta ka di Sergei Lavrov kɔni ma Mali tɔgɔya la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen u ye ɲɔgɔnye dɔ kɛ ni kunnafonidila ye. O ɲɔgɔnye hukumu kɔnɔna la min ye Russie ministre des affaires étrangères ale yɛrɛ ye kuma ta a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ k'ale nisɔndiyara kosɛbɛ Mali ka accueil la wa ale nisɔndiyara k'a yira k'a fɔ min ye Mali transition ɲɛmɔgɔ ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale y'a kumakan di k'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔnyeba min bɛna kɛ Russie ko ale bɛna ye o kɛnɛ kan. An b'a yirala k'a fɔ o ɲɔgɔnye tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ Russie ale ni farafin jamanaw ka ɲɔgɔnye ni ale kɔni bilalen don juin kalo kɔnɔna na. Ko ɲɔgɔnye na Assimi Goïta ale y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛna se yen Mali tɔgɔya la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ fana a nana bonyamasigi kɛ Mali ye k'a yira k'a fɔ bolodi ɲɔgɔn min bɛ ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko o bolodi ɲɔgɔnma yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ Mali ale ni Russie u bɛna jɛ ka baara kɛ plan caman kɔni kan ni bɛɛ lajɛlen ma kalama min ye Mali kɔni armée ko ye n'o minɛn kɔni bɛ ka bɔ Russie jamana kan. Ayiwa min ye Russie ministre des affaires étrangères ka kuma kɔnɔna la ko a tɛna dan o dɔrɔn ma ko sabula Mali kalanko ani min ye Mali dugukolo kɔni kow ye ani min ye engrais ani baloko ye k'o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna don u ka kuma kɔnɔna la. A y'a yira k'a fɔ fana ko kɔrɔlen burusi min bɛ di Mali kalandenw ma k'u ka taa kalan kɛ Russie dɔ bɛna fara o kɔni hakɛya kan ani u bɛ Mali militaire minnu former ko dɔ bɛna fara o bɛɛ lajɛlen kɔni kan. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Abdoulaye Diop ye n'o ye Mali kɔni ministre des affaires étrangères ale fana ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni ma kofɔlen ka bonyali la wa nin y'a yira k'a fɔ ko hali bi Russie ale ni Mali ko u ka bolodi ɲɔgɔnma ko nin y'a tɔn sinsinnen ye ko ni maliyɛnw kɔni jɛnna n'a ye olu ni Russie ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko wɛrɛw b'a kɔnɔ min ni bɛɛ lajɛlen tɛ kelen ye. Aw ni ne an ka jɛ ka Abdoulaye Diop yɛrɛ ka kuma lamɛn nin ko in na a bɛ ka lasela kɛ an ka todunkan kɔnɔ. Président de la transition ni chef de l'État ale tɔgɔ la an y'an teri Sergei Lavrov n'o ye fédération de Russie jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ministre ye. A nana yan nɔ a y'a dɔn Mali ani Russie cɛ baara taabolo minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ a ma daminɛ bi kabini lawale kabini Modibo Keïta ninnu ka wagati indépendance dilen Mali ma ani Union soviétique wagati u ye baara daminɛ o baara hukumu de kɔnɔ Mali armée yɛrɛ a ye équipement fɛn o fɛn sɔrɔ o nan'o baara de kɔnɔ Mali société d'état fɛn o fɛn sigira wagati o daminɛna la donc ani ninnu bɛ baara min na baara kɔrɔ de don mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini Russie sigira k'a fɔ k'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ministre o kana an fɛ Mali la a nana fana k'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛma gouvernement ɲɛma ani gouvernement ani malidenw an bɛ hakilina kura de kɔnɔ o hakilina kura ye ko Mali sago ye fɛn o fɛn ye Mali hamina ko ye fɛn o fɛn ye n'o bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ Mali bɛ taa k'o ɲini n'a bɛ fɔ ko diversification des partenaires donc an b'o de baara kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na Mali mago bɛ dɛmɛ min na n'o ye k'a fɔ ko ka kɛlɛkɛminɛnw ani formation di an ka sɔrɔdasiw ma an n'u ye baara kɛ k'o boloda bi bi na san kelen tila kɔnɔ minɛn minnu sɔrɔla ka di an ka sɔrɔdasiw ma ka opération minnu sigi a ma sigi san minnu tɛmɛna o kɔnɔ donc an bɛ barika da u ye u y'an dɛmɛ parce que u ye courage sɔrɔ ka a dɛmɛ kɛ Mali ye mais an y'a fɔ fana an datugulen tɛ jamana si la ni jamana fɛn o fɛn bɛ fɛ ka baara kɛ Mali ye ni Russie b'a di ni teliya ye ni jɛlenya parce que o fana de bɛ fɔ la ko n'a bɛ fɔ tubabu b'a fɔ ma ko sincérité dɔw n'an bɛ baara kɛ mais u jɛlen tɛ u bolo b'an bolo u bolo b'an juguw bolo donc Russie t'o kɛ olu tilennen de don n'u ye min fɔ n'an ye minɛn minnu san dɔgɔkun de don hali kalo jate tɛ a bɛ na anw bɛ min ɲini o ye de an ka armée a ka évoluer ka kɛ armée autonome ye o kɔrɔ ye an yɛrɛ ka se ka an ka jamana lakana ni an yɛrɛ ye fɔlɔ
donc o baara de bɛ ka boloda bi aw yɛrɛ résultat minnu dira terrain kan ko ɲɔgɔn tɛ mais jaabiw dira la donc u nana o hukumu de kɔnɔ an b'o baara la o baara bɛ taa ɲɛfɛ halisa o dɛmɛ min bɛ ka kɛ u ma imposer Mali kan Mali de y'a ɲini u y'an jaabi an ye ɲinini min fana kɛ a wari bɛ bɔ an yɛrɛ jamanadenw ka Mali jamanadenw ka wari de don an b'a san n'o ye mais jamana wɛrɛw bɛ yen nɔ hali n'i ka wari di i t'a sɔrɔ o bolo donc o ye ko fɔlɔ yɔrɔ ye donc an bɛ fɛ ka n'u ka cɛ ka matarafa halisa a kana kɛ sɔrɔsi kunda dɔrɔn an nimisi kɔni waselen bɛ an bɛ dɛmɛ min sɔrɔla sɔrɔsi kunda mais an bɛ fɛ k'a lajɛ sɔrɔ sira yira n'a bɛ fɔ coopération économique an ka kɛn yɛrɛyew bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min an bɛ fɛ ka engrais nati pétrole ni fɛnw k'olu san u bolo ka équipement wɛrɛw san k'a lajɛ min ni énergie sira fɛ infrastructure chemin de fer baara caman de bolodalen bɛ pour que k'a lajɛ an bɛ se ka sɔrɔ siraw yiriwa an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na donc bi kɔni anw ni ninnu bɛ ka baara min kɛ a baara an bɛ continuer a sira fɛ Mali tɛna yamaruya ɲini mɔgɔ si fɛ k'a fɔ ko an bɛ teriya kɛ ni jamana wɛrɛ ye donc an teri min nana bi an b'a bisimila o hukumu de kɔnɔ ka barika da ye jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ale ani président Poutine ka barika da u bɛɛ lajɛlen ye président Poutine yɛrɛ ye président Goïta invité ko sommet dɔ bɛ kɛ joué Afrique ni Russie la ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ɲɛmaa a y'a ka accord di ko ni Ala sɔnna o tɛ k'ale kɔ a bɛ kɛ donc olu bɛɛ occasion ye pour que an ka se k'an ka baaraw ka matarafa halisa. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɛ lakanabaliya hukumu kɔnɔ an b'an kun ɲɛsin Burahim kɔni kan a yirala k'a fɔ ko nin wagati in na ko sonyali kɔni bɛ yen nɔ ko wa a tɛ ka ban ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yirana k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen Burahim yɛrɛ kɔni dugu kɔnɔna la ko butigiden 5 de kɔni ko o sonyala zone kɔni fɛ ayiwa sɛgɛsɛgɛliw hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ninnu tɛ maa wɛrɛ ye nin ye maa dɔw de olu kɔni jɛkulu ye n'olu sigilen bɛ Burahim ni Burahim ka denmisɛnninw yɛrɛ kɔni don ko olu ka baara de ye sonyali ye o de hukumu la ko ni kibaruya kɔni dara gendarmerie maaw kɔni kulu kan olu kɔni wulila k'u jɔ k'u bɛna nin ko in kɔni se a dan na sabula ko u bɛna min ye nin makofɔlen n'olu kɔni somi kelen d'u la ko olu bɛ sonyali la ko u bɛna u bɛɛ lajɛlen minɛ walasa u bɛ se ka sonyali dabila cogo min na o de hukumu na Burahim kɔni lamini olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔndiyara wa ko nin ye hakilisigi kuma ye ka ɲɛsin olu kɔni ma min ye gendarmerie maaw ye olu kɔni bɛ u ka sɛgɛsɛgɛli la walasa u bɛ se ka nin makofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ cogoya min na ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ Kulukoro mara la a yirala k'a fɔ ko finitigiw dagayɔrɔ dɔ bɛ yen dɔn ko banbagati wɛrɛ tara ka ɲɛsin olu kɔni ma ayiwa kibaruya mun sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen min kun ye février kalo tile wɔɔrɔ ye ko Kulukoro mara la kɛrɛnkɛrɛnna dugu dɔ bɛ yen ko Sirakɔrɔ la ni ale yɛrɛ ni Kulukoro kɔni bɛ kilomɛtiri 60 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ko yen poste de contrôle la ni finitigiw kɔni dagayɔrɔ ye yen ko cɛ marifatigi dɔw kɔni nana moto la ko ka mugu kɔni ti ni makofɔlen ninnu na ayiwa ko mugu tilen kɔni na a yirala k'a fɔ ko gendarme kelen ale de joginna wa min ye finitigiw kɔni ka bololaminɛw ye ko caman kɔni tiɲɛna o la o de hukumu na ko min ye finitigiw ye u wulila ko ka ɲininiw kɔni sigi sen kan walasa u bɛ se ka ni makofɔlen ninnu kɔni minɛ cogo min na sabula an bɛɛ lajɛlen b'a kalama ni makofɔlen ninnu kɛlen ka baara kɛ ko u bolila de u ka bolili ninnu kɔnɔna na ko hali bi finitigiw kɔni bɛ ɲinini na walasa u bɛ se ka bolo kari ni makofɔlen ninnu kan ayiwa ni min bɔra o kɔni na an n'o fɔ aw ye an ka don nata kibaruyaw la ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bi dun kibaru ye ka dɔ kulo kan an bɛ se aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛ an ka baro da wɛrɛ la